أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Bama nyare chana muso dem sani makroba Renouveau FM kanubagaw Mali kono Mali kokan ka aw bela jelen fo lehera alaka di ankilgele nama alaka jumana baski kitakaw aw be yororo Mali kono Mali koka ka aw fo ka awole mando fladugu kata se kartama ani brigo beledugu ani mande ka aw bela jelen fo faso kunkan kene sigira katika unebe aw fo ne teru be kati commandant Fodé Konebe kata se krenkrenyala anga musokoroba madame Doumbia Oumou Doumbia ne ka surasu ube ka lameni ke sanga inkono commandant Christophe Dambélé kata se madame Dambélé Fatmata Daouma direction centrale du service des armées Sami capitaine Adormanso atlube ana sanga inkono amba fo kene inkono commandant Baba Sissé présidence de la République du Mali conseil spécial du président Assimi Goïta mon commandant ini sogoma katika kwa aufo lieutenant Seba Jarabe lieutenant Cheikh Nassidi adjudant chef Mayan Samake anaka demaya Javia kalande unka obele jelen fo kati Mayan Samake ale togola kabo katika do Bamako mais foli la c'est crancranyala général de division Ibrahima Dairo Damele mon général ini sogoma madame Damele Madina Sissoko ministre des transports des infrastructures et équipements atlobana sanga inkono état major la ambafu général de division Salifou Traoré atlobel lamen na sanga inkono anna ka fenefo anaka dembaya attaché Madou Doumbia avec lamenike ko alaka kanuto ministère de la sécurité intérieure chargé de communication Ibrahima Sango amba fenefo ka wole mando kenen kono alaka jumnen baski mbalmaw ka awfu cour suprême na abella menina famiye président Alou Badra Nana Kassé sanga inkono abe sentela amba fenefo ka wole mando kenen kono ko alaka lafiya di anduna émission foso ko ngankene kono ministre Mamadou Kassogué avec la ménique amba fo kata se chargé de mission krenkrenyala Mohamed Draman Traoré afana be la ménique ndogo ko alaka barata fanga di awma ministre Sokono alaka jimana imbasi faso kunka anduna kairawla kafo munu be ka renouveau la mais sanga inkono Mali kono Mali koka France kaw kata se Espagne kawma Franci Bakari Dugure bella menina kata se Demba Sorema kata se Mamadou Koulibaly ani Mamadou Doumbia ambu bela jelen fo Paris Sajan Konare Espagne Moussa Sidibé Balaba kata se Magasama o fenebe Paris ambu bela jelen fo ko alaka kanuto ani woche andona émission faso kungan kene kono madame Koulibaly Bintou Napo atebe negela kata se Sori Ibrahima Diallo maburu sanga kono atengune be nela anka réseaux sociaux sanfela la sanga kono diaspora action Ibrahima Keita ale tebe negawla jafana bise ka soro anka tungara ke munumbe koka olu fene nyinafin ka bo ula u ka bo kibaraw kalama nimbe ka ke sanga kono Malina Mansa Sekou Kanté États-Unis a fana be ka lameni ke sanga kono amba fana fo ko alaka kanuto albi anni woche anga chekroba anye wule blama sanga kono amadi gasama jabi ni bela jilemba do gasama jabila alebe ambul cross madina anye wule blama akase kena kono anga ngon blasra neko folo ni anga glo masiri tabauta aleka yita baraw kono la o kera jumay kana blabila golo masiri tabaw be chugodi wakati do fura transition aka kunchelika
Gassama ale fana ka yeta o la jumɛn ye ka taa se fura jumɛn bɛ sɔrɔ gɛlɛyaw la an y'ale wele sɔgɔmada in na an n'a ka jɛ ka baro kɛ bilasaraliw ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ sabula bɛɛ ni jɔyɔrɔ don faso kɔnɔ fasodenw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleman dɔn sanga in kɔnɔ cɛlɛkaw Amadu Tunkara a tulobanna ka taa se i ka fanga bala kabala ne ka cɛkɔrɔba adjudant chef à la retraite Yaya Dumbuya a n'a ka denbaya kabala u bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛnni na an b'u fo k'u waleman dɔn sanga in kɔnɔ Bintu yani an ka maa welele bisimida i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔla la an ka sɔrɔsiw an ka miniti 2 kɛ k'u jansa fanfara la ka tila ka don kuma kɔnɔ sanga in kɔnɔ maa sɔgɔlen bɛ an n'a ka yɛrɛ la k'a fɔ émission faso kunkan Renouveau FM don ka taa se page Diaspora Action sanga in kɔnɔ an n'o olu sɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn na malien minnu bɛ kɔ kan ja bɛ se ka sɔrɔ u fana fɛ fɛn min ye u ka faamuyaliw ye ka taa se Renouveau ka pagew fana ma an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na aw ka bɔ jamana kibaruyaw kalama kunnafoni min bɛ an bolokɔrɔ ka fara an ka invité ka kumafɔlenw kan sanga in kɔnɔ an bɛna ɲininkali kɛ min na yani an ka don ɲininkali kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ nin kunɲɔgɔn in kɔnɔ Mali an ka sɔrɔsiw kɛrɛnkɛrɛnnenya président Assimi Goïta kunnafoni caman bɔra ka bin k'a fɔ ko a ka ministre de la défense n'o ye colonel Sadio Kamara ko a ye fɛɛrɛ tigɛ ka se Russie la ale bi u yɛrɛ ka relation personnelle jamana tɔgɔ la dɛmɛ ka don Mali ma fɛɛrɛw kɔni caman sigira sen kan Assimi tɛ kuma Sadio tɛ kuma kɛwalew de bɛ ka kuma baarakɛlenw de bɛ ka kuma ŋununukan fɛn fɛn bɛ yen kɛwale fɛn fɛn bɛ yen Faransi sirannen bɛ fɛn o fɛn ye Assimi ko k'ale ma dege kuma la a degeni baara de la colonel Sadio Gassama ko olu tɛ kuma dɔn k'u bɛ baara de dɔn baara ka kɛ ko ka a lakalibagaw olu ye an ka kunnafonidilaw ye jamana kɔnɔdenw aw yɛrɛ fana bɔra kibaruya caman kalama nin semaine in kɔnɔ ko bolonɔ bilalen walima bolonɔ bila contrat dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Rusiw ni Malienw cɛ société paramilitaire Wagner an ka foli b'u ye Vladimir Poutine ka taa se colonel Sadio Kamara an b'a fana fo kɛnɛ in kɔnɔ a kɛra dagaba wuli ye o n'a ta o ta maakɔrɔw bɛ an bolokɔrɔ wagati dɔw la ka wuli ka se u ma k'u wele kɛnɛ kɔnɔ an ka ɲɔgɔn bilasira maakɔrɔ i ni sɔgɔma an b'a hakɛ to i bɛ segin i tɔgɔ ni i jamu kan ne kɔni ye furabɔ woro ɲama mɛ n t'a dɔn tɔgɔ yɛrɛ ye min ye walawalali kɛ a la an ka hakili jigin kɛ Amadi Gassama Jabi ye jɔn ye اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم ني كما قال ما يو ni nena aka planto ka mo mani yere da America sama jabi de sa nanye kuma lancer ndonen dinya fambe dinya fanta nani be mo do be sega fo ki manye me itendo ko ni man to me waye ngalonde parce que ne sigira malila nganga munke mali unya nyoke nganga munke faso nyoke faso kana nganga munke nya ayo kenye bo ya nanga do kuma kono nana ika kuma labanya munye ka fo rishi kuma inde mangana o te sisanko yeo di pala e malida di pala e malisigi mbe foli la se folo parce bientôt amena do anga indépendance la ka modbo keta fo wolu munye indépendant ka dama ka armée malien fo mo munu sonna ka tugu kana armée crier kata journal sumare la kana bila fo 600 armée la ambube fo ko woli mando mais depuis ala e malida ni ye jatemina kanye fen soro Mali kono ni mogo wasonaye abe bora irisilade o de yato anya kanu ka gere awla sabula Modibo Keita arabe fatu wakati mina aye kesu fa gafela ka sebeni chamanke aka kuma kala bankera mi jamana marabuga munu kumbe no Musa Traoré naka jamae ako ku ka fere bela jelenke irisiu ani chino ko anka gere ulula ale koni wakati min kun kalfala la ale ba do wakati la ba kon sira ko banami nale be adlanka ko atana bo adlanka o bayira ka fo Modibo Keita aka blasralikan e ba fe ka so jila yananga do o konnala Amadi Gassama Jabi ni anka armée ta folo depuis indépendance talentlé kanabla 600 folo armée anga kuma o ka yananga se bitama e ka kolosili ju kera dumay
bon ala kan be sawaba ma amina rabbi ne ga kolo sile munye folo armée folo mali armée folo ani 600 différence entre ñogonte différence bretu ñogonte armée de ni naga teni sabama nani de bula armée soldatia gendarmerie garde sapeur pompier ani douane ani police ni be ka armée ni be armée o yo de wole 600 ka be to fara ñogonga fo fama tout court ok fama tout court bébé force armée malienne bon donc mon bala ne be armée de Tchomena ne de soldatie mais nous gérons quand 1979 je dis bien 1979 nous tombe francien barabila kana malla kana bila Moussa Traoré ka coup d'état na ne ma surofana dunga so nya dumuni be ke surofana je dis bien ma surofana dunga so dari daga ultu nya journal Mamadou Koulibaly ala ka hinala katinka de do tous les samedis dimanche ambe tatile kat donc ni awyen wole kuno armée ani be armée danga fendo ala sori de jamani sitaya 193 pays du monde sauf ni jamani de filene a Forlendo ni armée a Forlenta bolo armée disciplinée travail solidarité pour les armées faut l'armée Moussa Bebi Wakimina Mali a indépendance Katabira Moussa Kabina journal kononto tumbe Malila Moussa Traoré ka wakati konon kata indépendant samwan sabadunde kata indépendant akachano indépendance kera murbo fe 1960 68 mawta seki oui Moussa Traoré a 1968 à 91 samwan saba kadamne samwan saba ni 1960 faraka oba sambisa bankele 1960 kana dabila kam sabima journal kononto tumbe Malila journal follow Abdoulaye Soumaré fulana Moussa Traoré sabana Amadou Baba Diarra nanna Sylvain Sissoko Abdoulaye Wole Guem Bougadi Sangaré Sori Ibrahima Silla journal Mamadou Koulibaly Amara Danfara Nima Fili ne koronto Nima Fili Moussa Binaka ni journal kononto to tabulo la mana tawta nyado make Malila les soldats formés munu indépendant nana indépendant no fe ulube ni mbela armée française soldats do tumbula mais maintenant munyan seni mbema munyan seni mbema kananga soldats kanga jamani bafuye ka soldats ya bafuye ka jamani bi pogo sori folo arna ka quartier kono ni yetinan kele na ba ka quartier kono ka fo sori nun ka quartier yetinan doro ko sura si jelatigi do ben karin ko sunyani teke bebe sira ni finintigi kelembe quartier kono avec mogote ambe ba makwa amameo mais mun nana senimba démocratie kana be bolo siri kabili kofe ka fo mogo si kana ngunuma mogo si kana pan mogo si kana fenka ambe ka do da kelen fe ambe na jamani ke sanuji ambe na ke fen donc ni si sorasi marabo sorasi marakono katadi civilima ade dun de sorasi ado donc sorasi abe tinya o de Mali soro depuis Moussa Bina mena fi ministre de défense nationale asima ke sorase avec era civil de parce que muna nanye sorasu garanya lo be coup d'état kana Mali be coup d'état men kono sambi sabani kono ambe coup d'état de kono manyere soro mouvement de Bougafi ka coup d'état ambo de kono mo ba sorasu ma
story si sa da fora ki yara kuma la kelai ni micro tikere la ka kuma kambe mea atembe tunu ne min be kuma si sa na e micro ni mbarma muso e micro informé si sa jomba ni mo siti kuma kambe oui malike sirki doye ka fo mo nen ke président de la république qui est président de la république sur chef suprême de l'armée était armée kodo voyez tiens mais har français de be mais français ministre de défense a sécurité na fembe ou boy ñoko abe muso bolo sisa mais muso datala voyez faramante de e be sega soda siage to ko sora si ate balo ko nyumanta bolo ate formation tila ate furake atalantila ate furake a se mo ni be wuli sogoma sogoma na ka fo beta kelekero la be miringa nintaranga demba ya be balo chogodi condition tout là si yoro nyuman tout bolo mini ji tout bolo dumunun tout bolo fen tout bolo nu yetene mbo ne be kelenye folo ni che tan na jamana ni shoda skele na abesika matambe baliye shoda skele nyuma be so ke sita parce que kongo bula minoro bula segen bula bana bula. D'accord, comme ambe folo armée kono monsieur Gassama yani anka do sisa armée kono parce que condition chaman kira ka ilama do armée ka condition de vie là ane aka condition de travail aka ja alni minanko gelea koni na ambo kono folo Musa Traoré ka wakati la kata se modu ketama minan kumbe mali bolo kele kama mali kunla kokolendo mais minan ko nuna am se ka kuna fona me so e bolo ala parce que iye chama ya wakati kono bon minan ko nunu Musa ka wakati la parce que ne modu woni doni ke modu tanna parce que be sambe wolongula ko labi alhamdulillah ne to doni ke modu ko la mais be mundo armé la Musa wakati la parce que ngere do la nyudo a wakati la basi eremali ubetumbe basi kono enu shoda so eremali armée de l'air ubetumbe basi kono alji zanibeta amdallah o ka avion kono no jolembe seker tuntalawo Musa be bi wakati minna shoda so lebena miki munumbeya fen chaman tumbeya ubetaram anga minambe tumbe boy riside na bena jigi lajinefe na jigi na lajinefe be basi de birala gato de ba kono marfa de ba kono siso de ba kono mo sita e fokati apmbe bolla gene sutra kono kana do fokati mo tado femindo sur dacia e gundo de mbe nous féliciter parce que on a laissé un sentiment minkerla parce que follow ni démocratie mo no ni bikatile la nu ya marfani sa webo tele la kafo ni nene be kele la e marfa sa mu e ya ira ne ta beres fensa mun ka jugoni ka marfa ya so dacia e gundo de discipline travail et solidarité Gasama ambe ni ntoma iko discipline travail solidarité oui sur la souka d'accord ok donc amena sisa armée kono iko ko surasike aka gele ika barake ka se degré do man ka sababu ke rebe condition mina ani mimbi kono ika dimbaye na forake be ta kelke rola jorona bi sisa anya Ibrahim Boubacar Keita ale ka wakati la milliard ba keleni keme fla bisaba ni kono to o taraka di sandama do kono ko surasu ka bla mina kono serando refene taraka foko surasike na beta kelke rola Allah ya ke a tura kelke ro ola ni sergent do abeke sergent chef yi wo jala beta kada a fatulin ko oma musaka do beta santan kono sergent chef sra o be di akadema ama ni demisani be kadamene san folo san kelena fokata si santan sigina ko gouvernement bi jo no ka ke wala wi do kera de mais akara kuma foli wa sabula an fene ibe surasu ka bunda fencama kalamala iye ko waraji man soro ni laydu kan talewna ani sisa armée be tugudi ni yani folon ni jatimine ko comparaison ko ni oje sori ni jina jate de jina jate do yani ka jege jala ni suma akena ya kami abana bato yani ka fo ki be ni musara
Munyusa sayama muyuse sayama bebe sawo ni donna armée koni ni tenenta do ibe do sayade kama ya nuka fo 1000 milliards et quelques sori anga tanya fe ban kata 91 la kana village bila sango stabilité national mali budget fula de carbone sur la suka budget santé éducation depuis nous nana kata alifa ka ministre de Vasile la sango stabilité min be wote ko ka sira sorda su bila condition na sango sa ka condition da avid améliorer o budget ru ko karakili folo o mo 1000 milliards yeba fen fen défense ka poro aka gestion ko compter ay sorda su jumam bila kata irishi kata formation ni ya ambeta amba fonina ama meu nga avion boto revision na irishi da binani mo ne terige bala em quelque chose jara voto mission mali avion tumbe revision be tumbe ke Moscou de ici fen yesora sinyana ma abia ka kalange irishi jamana dira asima bo France ango armée la memundo ani irishi ka kote sisanyo sori jamani binade unanaka shordasia ye kilande do shordasia la sori namo fo amanyi alifa de mali armée tinya depuis domina ne sori ne re depuis domina ay fulamu de la peke alaka hinna tetela alaka hinna terikala shegu dukure ne re tamana kata shegu dukura asora tete fanga da alifam ne tumba fe kudeta ka ke dipodo kasababu ke jume sababu ke kanga ni tara suguni kurale banga matériel de matière minateur boutique ko ke nege fenye minawye sari minawye fen tumbe armée kono ya beci katabe kabatinya atelier markada mombe sisa mombe atelier markada la sisa fui génie militaire la femme be armée fen sabare infanterie bon je ne sais pas infanterie membe moi mo sikala fui sisa de betenenta kadila dro formation d'équipement et puis furake ou gafo démocratie na les sisa oui sur de hakem informé ici ou bien Ukraine, ou bien France, ou bien États-Unis. Comme on a dit, semaine kelenge kikata kalange, ou bien c'est quelque chose d'assez. Semaine fula bese ka mo quelque chose d'assez. Ou ka fo démocratie na len sisante armée korle fen fen be sisa nu bora nu be sisa abea ka kalange risi ni fen fen nyika sorasi kalange risi ni na ni sorasi to tekeleni. D'accord. Amadi Gassama Diaby ikumbe Musa Senkoro ka bilasirali caman kɛ ko caman kɛra i ɲɛna sɔrɔsiya gundo a caman bɛ i bolo Musa tagalen kɔ ka taa se Alpha Umaru ni ATT ni IBK ani min bɛ sanga in kɔnɔ n'o ye colonel Asimi Goyita ye i ye mun de kɛ ka gɛrɛ u la k'u damasunu i fana jɔyɔrɔ n'i ka bilasiralikan u ka se ka dɔn. Bon fɔlɔfɔlɔ a y'a ye coup d'état kɛ fɔlɔfɔlɔ ne na ATT tun ka di 2012 yan'o se ne na ATT tun ka di parce que ATT tun ye 84 il y a document de demande de Trobola. Il y a document de Joma. Ne pas document de Dima. Ah oui, document effectivement. Voilà. Il y a bien. A tete bala marata fa non bala mbudo. Mais j'ai sorry. Mali on be sira munyo be labanga jo. Oui jume. Ko soda sitamara, soda swanga soda sitamara. Nebe na fendo fiesi za ita kalama. Ni est Mali ministre de la santé, ni est Mali ministre de la santé depuis le temps depuis le temps de Modibo. Meilleur ministre de la santé du Mali c'est Moussa Kone, colonel Moussa Kone. Ni Mali donne. Akumbe Jonka wakati la. Moussa Kawati. Oh Moussa Kawati. Colonel Moussa Kone. Aye santé kalanke sorosia bunaku. Ate fui do hala ma kalangere ke meilleur ministre de la santé c'est Moussa Kone parce que nyeningali ko mo be na fiyo. Mali on tlobi la Gassama Diaby. A fulana ye munye kana. Modou Bosidibe. Allez policier. Allez policier. Allez de nana sos comme fin be Mali la initiative fu bora de del. Anya fumame.
nanu be baraka ni santé mo be baraka ni abes parce que muskere impérieux mi nana malla ne de adamina malila ya sanke sule mo muso kono mam kasiga kono ne de nana na projet malila otekele ulu e peru ira ka fo sorasi be sega fenke mo kadamunga atete sorasi de do aye fanga da tara nana ni tara jamani yoro atete to be fo mais atete e suera yoro minna woro jume ne ekol karamo ne nana comme alifa ekol karamo ya basika ekol karamo ya dila atete fana aye fembe ke malla ni mo ko atete ma fenge malla ye hasidi oui ta fait mais atete nana bora sorasa minna ale nana asoro ye kilando sorasa la masika sorasa redresser ure kara signé amasika discipline sege armée kono et puis joba fana bolo mais il d'abord là ka foko le fait que politique duna armée kono wode na kana armée re o de armée be chipew alfa nana wati minna anaka kilande nana cha sorasu munun kada yo munun be sika porter ayu lo favoriser atete nana ale beruru su favoriser bon nous ibika nana ay garde favoriser donc odi manganga ke armée kono armée be kelenye tenintigi be kele ba kele fa kele même couleur d'accord mimbe an kuna sisandu gisama jam menawo mena yirida ka fo ni shora site malite mara maleon dum preselembe no preselembe adiru ma sambi sababu ye juman kan tu ka dinga kono ne bala ulu bala e bala sambi saba tenintene la tela fanga maduma sambi saba anto dinga kono d'accord donc maintenant pour le moment munya sisa asimu falafile ni afrana na sisa nko yini ga asimu tala ma voilà idama sama do mena ndabe na sisa ma parce que pour le moment munya mbata kelengelende ni mo bo sibe tasi ka se Musa kone ka Musa tafi Musa Traoré tumbi atuma mena malgré que jamani ka gele do ba ko ndesera mais nimba njambile ate jamani na jama ko mancha de jama tu mancha wari membe do malla bi sorry ni yake doro me muga mundo na malla ni yake muga ka da nyona be godrombo yani kidalice jurumun do na malla ete sega ba sara la imo dente sega ba al munum be nan ko fe sanke me ute sega sara me o juru tarami wari nunu yo jiambe balonu juru de ni tara ko dwara juru membe ko dwara la teba me wi ka sirawdla ni tara Sénégal bi juru membe Sénégal la teba Sénégal dilala France rebe juru ta France dilala mais anga juru nunu tarami d'accord ni nyini gal gele ke sama jabi ambe tanya fe doni sanga inkono malion tlalembe transition kula do ko ka do fraka do ko misikara zrati ali tlete fra aka mena sorosu naga kula kosobe kolosilu ani malibe ka tata bulu kambi ne ka nga jabi di ngalina o se ka ke jume ke sama jabi bon ne ka nga mu jabi mindi on continue oye wega bala fondeke bala do nawdo ni be bala do na nya kamena debe do bala do na ka nyam ma mali nga mine do ne bu nyini nga ke sambi mu yanse ni ma transition yere ma mu ni mo ko coup d'état teke coup d'état manga ke a condamné ndo mais yoro la coup d'état dagalendo ko sorasi ali bitri deo balonta na be balonta foti ke lenkara sori kana ke flyer iyo flana ke sabana carton rouge be irila adira alfa mamani adira tete ma uyana na nya kama bolo parce que alena na alfa ya ka santa ke de sama jana no aya sa kan tanke ale de coup d'état ke malilao alfa mor konali o dalla jume ke sama wala dalla mu nyesir ne ba fiyo ne de sira ne tay tabe ne te sur de nay si sera yordo la ne ma tiya ba ala bi nyangi alena le démocratie da ele sobe bon alena le adema agwa parti adema ale nyoro fanga berete chonya me aka candidat fulani aka candidat mali be ni mo nyine ka ko ne ali fatara jombe no bafo yibika kele kage
o ka candidat na tigɛ Ismaila Cissé a ye Ismaila Cissé bala adam an bɛ wotara ATT nana n'i y'o kilan kɛ démocratie la a ma ban. Mais est ce que fɛɛrɛ de ma tigɛ fɛ pour que ATT nali ka se ka nɔgɔya. ATT ka nali nɔgɔyara n ko jamana mara fɛn bɛɛ ye fɛɛrɛ de o hali lutigi n'i bɛ ka lu mara i b'a minɛ ni fɛɛrɛ de o Alifa ka fɛɛrɛ de tora kɔnɔ Alifa hakili la ni ATT nana n'a nana sɔrɔdasi don a tɛ se ka jamana mara n'a dɛsɛra jamana b'a yɛrɛ kalama comme u ye mun kɛ Metthieu Kɛrɛku la mais ATT nana ka keguya ka jamana kɛ consensus ya bɛɛ ka na an ka dumuni kɛ n'i ko Maliyɛn ma bɛɛ ka na an ka dumuni kɛ mɔgɔ tɛ maka i ka fanga la o donc o de ye ATT fana sauvé donc bɛɛ taara fara ATT kan donc o ye jamana ɲagami sisan ni mɔgɔ min taara parti min na n'i tɛ dunta sɔrɔ i bɛ bɔ i bɛ taa dɔ kiri i bɛ dunta sɔrɔ sinon mɔgɔ minnu b'a fɔ ko transition mɔgɔ minnu bɛ don fɔ la sɔrɔ ne b'a ɲini Mali fɛ Asimu ninnu fɛ n b'a ɲini autorité kura min fɛ u ka an bɛɛ ka audit kɛ n'u y'an ka audit kɛ sisan bɛɛ da bɛ bɔ kuma na o. Fɛn tɛ an bolo dɛ ne t'a dɔn audit ni bɛɛ ka audit kɛra fɛn mun. ni audit kɛra ni fɛn t'i bolo i tɛ taa i ka sira fɛ n'a b'i bolo tuma min na i da donna kuma la. Ni audit kɛra bi 91 ni sisan cɛ fɛn fɛn b'a fɔ an ka taa élection na bɛɛ bɛ da b'a la parce que maa si fa ma sa ka jamanadenya t'i bolo wa sɔrɔdasi ninnu n bɛ mun ɲini u fɛ n'u ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn sarakaw ye bila ne ye lettre dɔ ci a ma o n ye lettre copie n y'a publié sur la l'indépendant na ninnu min transition na ne ye lettre ci ninnu fana ma. O mi jaabi fɔlɔ wa? O ma jaabi fɔlɔ ne ye lettre de Asimu ninnu ma copie bɛ n bolo n b'a d'i ma o ma jaabi parce que ne bɛ conseiller ne mako tɛ fɛn na n tɛ place ɲini n tɛ fɛn ɲini hali ni ye Mali bɛ di ne ma bi san 70 n tɛ nin diya kɔnɔ mais sɔrɔ ne bɛ fɛn dɔ f'i ye i t'o dɔn ne jaabi ka sa ma ne tɔgɔ dɔnnen don ko bɛɛ bɛ n dɔn ne de ye Umu Sangare lancé Mali la Umu Sangare ne de fasa da. Ne yɛrɛ kɛ i dɔn a sababu bɔra Umu Sangare ka Gassama Jaabi la. Effectivement ñoo o musigi men donc mais ni fi sara wakati do la i be dunya ti dew ni modew mbolo o ye ka i hakili to i daro labana mais ni ka jamani be bi ni be se ka kuma ni ma kuma i kɛra faso do nyuga parti politique munun be panna ne be fa u kana a fɛn fɛn be mankana a be kɛra ministriya o kɛra ministriya u k'a fɔ ye mun kɛ jamana na sori ne bɛ fɛn dɔ f'i ye ko n ka n yɛrɛ fɔ n tɛna n yɛrɛ fɔ ne delila ka Mali avion a dépanner Air Mali k'a dépanner a tiɲɛnen non a tiɲɛnen tɛ dɛ carburant dɛsɛra n y'a mɛn u b'a n'a ka carburant d'a ma ne donna ka don cabinet kɔnɔ douze kɔnɔ ka a bɔ bɛ n bolo n b'a d'i ma Air Mali ka baarakɛlaw kilo bɛ ne la a y'a sɔrɔ polisi dɔ bɛ premier arrondissement na Yetina Corona Touré caman tun bɛ avion kɔnɔ sori ne delila ka avion de ye ka taa ni ye stade malien ye parce que u kan ka porte signé sori sɔrɔdasiw bɛ ninnu bɛ ne dɔn u bɛ ne sɔrɔdasiw ninnu bɛ ne dɔn ko fɛn fɛn bɛ Mali la bɛɛ bɛ ne dɔn sori ne ye maraka min se Faransi ni Allemagne maraka ninnu tilo bɛ na ne ye maraka min se Faransi taga n'i ye baara kɛ n'i ye fɛn sɔrɔ i bɛ n sara o tilo b'a la u bɛ se k'i wele. D'accord. Gassama Jaabi an bɛ taa ɲɛfɛ. Bon maintenant problème ye mun ye an ka taa l'essentiel yɛrɛ ye mun ye de. O jumɛn ye Gassama Jaabi solution wa? L'essentiel ye mun ye u bɛ taa pasi min na jamana in na ne bɛ weleli bila maliyɛn bɛɛ ma. Gassama Jaabi bɛɛ b'i ka rôle la sa ko fanga u fana bɛ ka fanga ɲini ka mara de. Non u bɛ fanga ɲini ka mara i b'a minɛ ni tiɲɛ de ye o. O fana tiɲɛ. E donna le ma fɛn kɛ. E fɛn min sɔrɔ o y'a sɔrɔ o fanga kelen. Élection ko kuma min bɛ yen sisan. O de ne ka kuma b'o de kan sori. Ne b'a fɛ ka ne bɛ o de kan. D'accord sisan i fɛla o jumɛn ye o la an ka kuma di minnu ma minnu fana b'a fɛ ka ɲininkali k'i la sabula wagati kɔni taara kosɛbɛ. Voilà ne ka fɛla ye mun ye. An tɔ ye miniti 16 ye. Ne ka fɛla ye mun ye minnu ka continuer n'u ka baara ye. Sɔrɔsiw ka continuer. O ka continuer. Tant que n'u ye élection organiser ta. N'u y'a organiser ta ni mun sigira i bɛ ka 3 mois a ye 9 mois min kɛ fanga la i t'o ɲɔgɔn kɛ koyi a coup d'état bɛ kɛ coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ. Ala k'an kisi o ma. Mɔgɔ tɛ se ka so jɔ ni soupassement t'a la o. O ye tiɲɛ. U k'a to ninnu ka a ko fɔlɔ Musa ka bin Musa bin ne u ye fanga d'a ma a tɛ kalo 12 y'a d'a ma. D'accord. A ma se k'a ɲɛ. Ok.
donc u k'a to ninnu hali san saba Gassama Diaby Cheikh Bouye Aïdara Nioro Cherfukɛ ko ka san 2 fara transition kan segukaw bɔra Bamakɔ katikaw bɔra mɔgɔ dɔw bɔra Bamakɔ yɛrɛ fana yan ni Gassama Diaby ne e ɲininkara ko ka san joli fara transition kan e ka proposition bɛ se ka kɛ san joli ne t'a ye ne y'a fɔ k'a mɛn ko i bɛ ka mandat to u k'a d'u ma u k'a kɛ ka taa se 2023 ma 2023 o fana ye san 2 ye hali o fana u tɛ se ka dilan dɛ u bɛ sira de ta ko sira filɛ nin an ka taama fɛ sira jɛlen don dɛ sira jɛlen d'accord maaw bɛ an kɔ voilà sabula o fana b'a fɛ k'u da don baro la k'a yira minnu b'a fɛ ka weleli kɛ 5 in kɔnɔ nɛgɛjuru sira o ye 20 80 08 08 20 80 08 08 Sajan Konare a ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka don sabula ale bɛ Espagne fɛn b'a fɛ k'a fɔ Mali armée la 5 in kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na k'u fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yan'an ka Sajan sɔrɔ ni maa bɛ da la Bintu an bɛ se ka sira di dɔ ma 20 80 08 08 allo an sɔgɔma a tigi taara ka yira aw la k'a fɔ sanga in kɔnɔ Amadi Gassama Diaby ale de bɛ an bolokɔrɔ an ka maa welele ale sɔgɔmada in na maakɔrɔ don a mɛnna Musa Tarawele senkɔrɔ conseiller la a ka bilasiralikan fɔlɔ armée bi armée o ye jumɛn ye a ka yeta ye jumɛn bilasiralikan bɛ se ka kɛ jumɛn ye sanga in kɔnɔ aw tulo bɛ Renouveau FM na ka taa se site web Diaspora Action u fana ka wuli ka jɔ ko k'a yira k'a fɔ u b'a fɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka bɔ an ka kibaruyaw kalama ani ko bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ sanga in kɔnɔ an ka kuma di u ma an sɔgɔma denbaya bɛ di baasi tɛ yen a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min ne tɔgɔ ye Nuhu Togoda bisimila Nuhu kuma b'i bolo ɲininkali de b'i bolo ou bien contribution de b'i bolo n bɛ weleli kɛ ka bɔ la Sirakɔrɔ Mɛkɛtana bisimila mais an ka cɛkɔrɔba fo fɔlɔ ka tɛmɛ Ala k'a mɛn si la amina rabi kuma b'i bolo voilà bon ne b'a fɛ ka min fɔ cɛkɔrɔba ka kuma kɔfɛ média ninnu aw yɛrɛ ye média ye aw de jɔyɔrɔba bɛ nin ko la parce que ni autorité ninnu bɛ ka jamana fondation ko kuma fɔ politique mɔgɔ ninnu bɛ n'u ka cɛkɔrɔba côté u bɛ n'u ka capacité lankolon ninnu kɛ aw yɛrɛ fɛ kelen na antenne na jamanaden minnu b'a faamu kosɛbɛ olu hakili bɛ ɲagami k'u bila mankan na autorité e k'a jateminɛ i bɛ ka bi ni sisan cɛ maliyɛn bɛ ka kɛ hypocrite de k'a fɔ ko caman ma bɔ vagabond ka binkani ninnu na sinon an ka i bɛ ka kɛ la u tun bɛ taa bi village dɔw kan ka village kelen faga denmisɛnnin ninnu nana dɔrɔn o caman dabilala an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o caman dabilala o dabilala à 70-70%. Voilà. O donna tuguni n tulo b'a la k'u ye partenariat signé ni Irisiw ka réseau dɔ ye. Voilà olu yɛrɛ bɛ yan nin bɛɛ kun ye nin k'a jira k'a fɔ Mali y'anw ta de a tɛ tila tilaliko kuma t'a la foyi. D'accord. Ni cɛkɔrɔba ninnu ɲɔgɔn b'an kɛrɛfɛ a ɲɔgɔn minnu bɛ yen ni Maliko ka d'u ye vraiment u ka bɔ u ka antenne bɛɛ fara ɲɔgɔn kan antenne bɛɛ ka taa nin santé fɛ quoi ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ ɲini min bɛna sɛbɛ kuma fɔ anw ye anw denmisɛnninw ye walasa anw fana k'anw sen da yɔrɔ don. I bɛ chauffeur ninnu lajɛ Modibo Sidibe ninnu ni Mutakata ninnu san 30 ni kɔ depuis 91 ka na olu kelen de bɛ boli ka jɔ la fanga nɔfɛ. Ni min ye a ka parti créé o tɛ fɛ ka bɔ parti ɲɛmɔgɔya la ni e ta ye Maliko ye jamanadenw t'i fɛ i taara élection tilema i ma passé i taara élection fila i ma passé i tɛ bɔ yen u bɛ mɔgɔ min ka na ni o ye i ka parti ɲɛma kɛ. D'accord kumakan laban ye jumɛn ye ko mɔgɔ ka ca len kan. Wa bon n bɛ hakɛto ɲini maliyɛnw fɛ kuma janya la parce que ni Mali ka di ko sugu mana wuli i bɛ funteni de quoi.
ni yafa ɲini maliyɛnw fɛ kuma jama la hakɛ t'i la voilà ka tila k'a ɲini cɛkɔrɔba ye min fɔ u ka IBK ka mandat tɔ di denmisɛnnin ninnu ma u ka sira yira an na an bɛ taa min fɛ voilà d'accord merci beaucoup ok an bɛ sirakɔrɔ Megitana ka bɛɛ lajɛlen fo Mamari Tarawele a n'a ka denbaya tulo b'an sanga in kɔnɔ Amadi Gassama Diaby a bɔra ka kuma sɔn ji la ko ale kɔni ko ale ka yeta ye min ye k'i ye min fɔ ko ka IBK ka mandat tɔ ko ka fara sɔrɔsi min ko maa wɛrɛ bɛ da la Bintu 20 80 08 08 a bila ka don allo an sɔgɔma allo Sori ça va an sɔgɔma denbaya bɛ di somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min ka bɔ Sɔgɔba bisimila kuma b'i bolo wala cɛ min fɔ sisan wallahi ne sira tɛ dɔwɛrɛ dɛ Sori jamana kutu u ka sira bɛ sɔrɔsiri ma wallahi u ka sira yira mɔgɔw la politimɔgɔ ninnu bɛ fɛn fɛn na wallahi u bɛɛ jɔyɔrɔ ye n'aw de ni nana jamana in kɔnɔ an mago bɛ jamana in ɲɛsuma la cogo min na wallahi tuma o tuma élection an bɛ san joli la san 30 kɔ an bɛ position bolo n'i y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ b'o la sisan ko in na wallahi jamanadenw maliyɛnw bɛɛ ɲɛ b'o la ne ta tɛ jamana ko ne ta tɛ mɔgɔ foyi dɛ ne ta ye jamana ko de ne kɔni bɛ min kɔni fɔ Asimi n'a ka mɔgɔw ye wallahi Sori an n'a fɔra ko ka fan 5 fana ka wada bɛ diya ne n bɛ foli kɛ cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba min fɔra ye sisan n bɛ foli k'a ye ma a tulo bɛ foli kala voilà parce que ale kuma min fɔ sisan wala ni nin yɛrɛ fɛ n fana ka dɔnkili yɛrɛ fɛ ne y'a tɔgɔ m'o la mais ne ma deli k'a ye bon ni ɲɔgɔnna mɔgɔbaw ka ɲi an ka faama ninnu kɔrɔ quoi u ka conseil d'u ma k'u bilasira jamana in bɛ taa cogo min na wala u k'a yir'u la bɛɛ de kan k'i jɔyɔrɔ kɛ faso ko in na d'accord i bɛ se min na o kɛ i tɛ se min na o to yen jamana bɛ jɔ ten dɛ Sori kosɛbɛ mais wallahi jamanaden mɔgɔninfin bɛɛ bɛ di kaburu de kɔnɔ d'accord i y'a faamuya merci beaucoup kumakan laban wagati sera mɔgɔ kelen ko dɛ ne kɔni ka kumakan laban ye min ye wallahi ne ko ko ka san 5 fara ka wala a bɛ diya ne ye wallahi tradition sigilen kelen sisan cɛ tile 100 kɔ mais bɛɛ ɲɛ bɛ min na bɛɛ ɲɛ bɛ u tiɲɛ na o kɔni ye ka kumakan laban ko wagati sera ka ban wala ne bɛ dugawu kɛ yarabi ma jamana in maa min na ala ka jamana in kalifa o la amina rabi inchallah voilà o kɔni ne ka kumakan laban ye merci beaucoup ala ka sijan ni kɛnɛya di ala ye sijan ni kɛnɛya di lamanga ɲuman d'a ma amina rabi ala k'i yɛrɛ bolo min ka baara la merci beaucoup nin bɛ kɛ maa laban ye sanka in kɔnɔ wagati min kalifala wagati kɔni a tɔ ye miniti 2 Elhadji Amadi Gassama Diaby an bɛ kumakan laban di i ma ka kuma in kun cɛ sabula wagati kɔni nana cogo o n'a ta o ta miniti 1 kɔnɔ i ka kumakan laban ka ɲɛsin jamana marabagaw ma ani jamana kɔnɔdenw ma o bɛ se ka kɛ jumɛn ye kuma in kuncɛli la bon Sori ala k'an bɛn sababa ma amina rabi inchallah ala ka hamina ko nɔgɔya fɛn fɛn ye téléphone ci minnu ma téléphone ci n bɛ bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ waleɲuman dɔn kosɛbɛ mais kumakan 2 ou bien 3 sɔrɔdasi ninnu tɛ se ka kɛ foyi ye n'an yɛrɛ maliyɛnw tɛ kelen jamana tɛ se ka kɛ foyi ye ni jamanadenw tɛ tiɲɛ n'an b'a fɛ sɔrɔdasi ninnu ka sira sɔrɔ hali Faransi Amérique Canada yɔrɔ o yɔrɔ u tɛ sira fanga ye dɛ u bɛ sira population de ɲɛ kosɛbɛ an ka wuli an k'an cɛsiri anw de ta y'an ka Mali ye n'an y'a kɛ tan o Faransi bɛ nin kɛ tan n'an y'a kɛ tan o bɛ nin dɛmɛ kan n'an y'a kɛ tan o b'a kɛ tan ne bɛ ɲininkali de kɛ maliyɛnw na u k'an jaabi san joli ye san 7 kɔnɔ an bɛ c'est-à-dire que an bɛ lafiya la bɔ an bɛ tɔɔrɔ de kɔnɔ embargo b'an kan wa embargo wulila an kan de d'accord bon ça c'est premier cas filanan voilà filanan n bɛ kangarida kɛ a sɔrɔdasiw ye u tulo b'i la fɛn fɛn ye tɛnɛn ta an ta kɛ bilasirali ye bilasirali kangarida de don an denw don an mɔdenw don kangarida de don o ye tiɲɛ u kana opportunité ninnu lajɛ opportunité u kana o lajɛ
o fiɲɛ ne n'o sɔrɔla fiɲɛ mun b'a la n b'a f'u ye mais u ka jija u ka don da kelen fa kelen ba kelen u ka n'u fara fara d'accord tulo b'a la voilà erreur min kɛra kɔfɛla la u ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u kana sigi u file kan d'accord makɔrɔ wagati nin ye bɛrɛ wurusi ye nin ye bɛrɛ jaune ye nin ye tɛnɛ u ka bɛɛ kɔrɔ bɛɛ ye kelen ye u yɛrɛ y'a défini faama bon n bɛ foli kɛ aw ye k'a waleɲuman dɔn kuma ye fɛn dɔ ye ni donna mɔgɔ min ka ci la bɛɛ ka yafa ma mais an t'a da foyi kama ni maliko tɛ ni maliko tɛ ala k'an bɛ sababa ma ala ka hamina ko nɔgɔya bon ɲɛrɔ surufukɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye action min ta bɛɛ ka tugu action kɔ parce que tiɲɛ tɛ baden fɛn ye o tiɲɛ n'i y'a fɔra dɔrɔn bɛɛ b'a ye salamu aleykum waaleykum salam rahmatullah an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ masa ramani fɛ hali bi ala ka bologazi in jɛ an kɔrɔ wele bilar'i ma i sera kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo i ka wulikajɔ la maliko la lamɛnjɛkulu aw tulo garijɛgɛ kɛra nin ye sanka kɔnɔ minnu filɛ k'an filɛ page Facebook Diaspora Action Ibrahima Keita ale ka wulikajɔ ka taa se Masa Segu Kante depuis aux États-Unis an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Sadia Konare ale ma se ka don k'aw bɛɛ lajɛlen fo Mama Sɔgɔlen banna sanka kɔnɔ kan 3 la commandant Issa Tangara a n'a ka denbaya madame Tangara Fatumata Kamara an b'u fɛnɛ fo ka taa se général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo a n'a ka denbaya basé la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Mayambagaw Labas Jire n'a ka denbaya ka taa se colonel médecin de la protection civile Famagan Doumbia, Madame Diallo Fatoumata Doumbia, école communautaire Les Perdreaux Banakabougou, directrice Tanti Basso, Yves Dolo, ou Club Anna Sangankono, ou Bela Djenenfo Katase, DG, ex-DG des douanes du Mali, Mame Doukra, Anaka Dembaya, ou Bela Djenenfo, ou Walimando, Klehera, Alakadi, Ankregle Mama, Dr. Madou Diallo, Apidomna, Amanina Afeneko, Akawulika Jo, Diallo Ka, Verkola, Barkaka Boko, Alaka Kanuto, Kairaoula sanga inkono madame Kulibali Bintu napo teke kumenegela Suri Ibrahima Diallo ne kunbɛ kuma buru la ka taa se n ka maa weleli ma Elaji Amadi Gassama Jabi ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn jaa n kun bɛ ka fili fiɲɛ fɛ page Facebook site web Diaspora Action Ibrahima Keita a n'a ka partenaires k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn wasalam.